sɔgɔma. An sɔgɔma. Cɛkɔrɔba an sɔgɔma o. Ala k'an jama. A gule min, a gule min, Ala an kisi kɔyaya ma. Ani o jɛnɛ ka diya. C'est pas bien, Ala k'an bien dɛmɛ. Togola tɛ mun ye, ça va bien? Ne bɛ n filmer ka ɲa, ma kunkolo caman yɔrɔ na, arrêtez ça. Voilà. Bɛ n filmer ka ɲa, e bɛ taa ka taa caméra bila mɔgɔ kunkolo caman ya, c'est pas bien. Ala k'an bien dɛmɛ. Musow bɛ yan. Muso, ne ka kuma fɔ a y'a bɛɛ laminɛ ko muso. Batuma tobibaga jɔn lo? Ne musow bɛ yan, n bɛ fɛ ka mɛn. Batuma tobibaga jɔn lo? Ka président wolo jɔn lo? Ka ministre wolo jɔn lo? Ka nansɔngɔ tigɛ jɔn lo? Voilà. Donc allo le bɛ to ka nansɔngɔ tigɛ. N'i ka 200 d'o ma ko i taa lɔgɔra ka taa nan san. 200 na yan'o ye se lɔgɔra o bɛ dawulen 20 ta san. Wari tɔ tora joro. Cɛ a y'a laminɛ wari tɔ tora joro. 180 na o y'a part dɔ bɛ yen ko tere o tere a dor'o la 40 longolo n'o bɔra wari la a tɔ tora joro. 140 jɔn de b'a lɔn k'a fɔ ko 140 bɛ se ka fɛn sɔrɔ lɔgɔra. A tɛ kɔn ka taa lɔgɔra a bɛ taa midi wagati. O wagati bɛ kɛ ka sɔrɔ nanfɛ ɲuman bɛɛ sanna. Nanfɛ nɔgɔninw le tora jaba nɔgɔnin foronto nɔgɔnin. A bɛ t'o le san da su la k'o n'o don ji nɔgɔnin dɔ la k'o tobi ka di e fɛ. Ne ka bɔgɔ kɔnɔbara bɛ to ka mankan bɔ buuu. Bon n'o kɛra sisan dɔrɔn koko bɛ minɛ. Bon ni koko de ka cɛ minɛ dɔrɔn jakuma tɛ ɲɛna minɛ. Bon i b'a ye muso ani muso ya kɛlɛ bɛ to ka caya. N'o lara su fɛ ni dugu bɔra muso bɛ dɛmɛ parce que monteur ma sɔn. Bon bɛɛ de bɛ muso la ni muso yɛrɛ ni fɛn sera ma su kɔnɔ ni dugu bɔra a bɛ biɲɛ fo sigida la. Hali sisew ta kurukuru sisew ani sɔgɔma o. Dugutigi ani sɔgɔma o. A bɛ yala ka mɔgɔ biɲɛ fo mais n'a sago ma sɔrɔ da bɛ janya mètre 1. N'a bɛnna mɔgɔ a b'o cuuru ka tɛmɛ. Ala k'an jama. Soma ani ko. Ne bɛ somaw fo n bɛ samara bɔ. Bon a ye na n bɛna somaw fo. Burukina saɲɔ a ye tɛgɛrɛ fɔ a ye ni min ma tɛgɛrɛ fɔ a yɛrɛ e facɛ bɛ faga. E ni ko dansɔgɔ. Wa cɛya kuma man ca. Zana ka kɛnɛ in sɔrɔ yan a sababu ye Ala ye a sababu ye kira ye a sababu ye saɲɔjan ye. Voilà parce que Insa Kabako n tun t'a lɔn a tun tɛ lɔn an ma deli ka ɲɔgɔn ye. Voilà a kɔni tun bɛ to ka su kɔni na. Voilà parce que an ka ɲɔgɔn ye lɔn bila k'o le fɔ ɲɛna k'a ka su ko dɔ kɛ k'a bɛ kɔti dɔ yɛlɛla bon kɔti in de ni ne kunkolo bɔlen ye. Bon a ko eso ko le fɔ saɲɔ ɲɛna saɲɔ ko non c'est mon grand frère. A sera kɔrɔkɔ min kɛ saɲɔ k'an wele ko ko kɔyaga pitini dɔ nana k'a mako bɛ la dɛ n ko que y a pas de souci. Donc k'an tɛ ka ɲɔgɔn ye Insa i ni ce foro bɛ ye. N ko ni Insa ka ɲɔgɔn lɔn tellement que a ka di ka tɛmɛ li kan. Depuis ne ni Insa ka ɲɔgɔn lɔn longo lo a bɛ kɔnɔ la n ta Wavra. Longo lo a bɛ kɔnɔ la n ta Orange Money na. Ouais. E cɛ ka ɲi jɔ mais n sɔn tɛ quoi. N sɔn tɛ dɛ sinon e cɛ ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de. K'ale bɔra Laginɛ Ala k'an jaba. Donc Saɲɔ Tarawele n bɛ fɔ Dieu fɛ e sababuya la Zana ka yan sɔrɔ bi Ala k'an jaba. Somaw a b'a kalama k'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛ don somaya la somaya tɛ diya i la.
comme doté do sumaya bi jawra konera kaw olu koni do dian ko courage tena konera kaw fenkale le nyarmo buru ngon fo vie konel na le doronte konera ka cité meme dara chokoroba de ta quartiera konera kale na ka mesara ka bo be dora be buru ka tagay Sayo Traoré flé londa ka misi faga misi keme sabani bi woro tere kelen aka faga ko zana fo chokoroba onyana o na yoro do tiga yoro ngado e nga fo bien nyana kono chokoroba telma ka jugo lele ka der ka bado ka nyana kursi ko anana sedora ko zana me faga misi bien tiga ngo e be do tiga anana bre misi ka abe bien tiga ra de ki ba be kursi tel ka tora fo kana sige misi de sika Traoré nana ko zana ko me faga bien tiga ngo on do tiga be de ga loko bien me misi de sira kone chokoroba sige me kursi tara ah Traoré ga boro do dora ga bien na ka kla ga bien na en ko aga muruke ga bien tiga mais tellement que kone chokoroba dugo ka dugo ma loko pera bien ka lo ni baga fogara disira funden be bonjor de ke sura ni foya de ke fira be dimi chokoroba sigin tura 15 minutes anana wuri dora ka kete foya ka furi dora ka kete e pa ga nyere ngar ke ko jere ka ko fati gar ke Traoré chokoroba konne la ko ka munne tiga ko ga bien tiga ko ka ma ko sare ko de piala ke de ga bien shima yo bien ko ni monte ala ka njama kala ni mo sabate wai mai ni molle kuma yarra to do jipira do ka wardo diomfe na mara sonja ala to baba ga ta warra eni ala na chira che ni molle ku yedoro jipira ye turno lame namo abarga je wakale ala kafla la go afla namo cheng sonoje ni shuche namo no eso le Ibrahim ta chenye lakini ko le wa fute Ibrahim ta chenye Aisha bari aka loka baro ko rabe baro chen aya nyanyine ko wala il n'y a pas de commandant dans un bateau. Elle me donne, parce que je me trouve comment de me donc what you do more to don. I can't forget that. Chaba for your drop by the one up the bar for you. Move. I can meet you from the morning. I'll be here on Ghana. You're going to go. I can't talk for you now. Apa tu? Lana. Anjau le jala. Joja. Na jodoh. Kala. Ini ko. Siapa boleh? Anak kan apa bayar? Anak kapar kan data tora. Orang bawa bawa kacu bawa keliru bawa warna bawa tanta. Kala bawa apa tu ya? Nga fanya na ngombe obe doko dora abijera obe doko warra otijera zana le dura dozoera nturanta dozoera nene jirando nana bara ko abenta dosa illa ka jota ka di jina chama jurda hobi joba soro jira chende ka zara toro ikanya mon forata sanyo jan Traoré ka altara londo alitara mon fo kanya ha Jangan borang kerana orang terbawa fojera saja borangnya ramanya tayarolo. Bo sanjarman dem kon ga jomna jo toflane vurishi don tumara menka vurishi boara déjà mele quoi propre e kon ga ta dora bo war diofa bo to diofa abo muso diofa un kon be fa ka firo de ta muso furu le do ba sanko
a besoin de petit cola aller to boucher nga mise à jour que attends c'est bon on a quel qu'on ta sorve avance dans zéro ala ka bien de c'est quoi doro mai lodo zara tara bo doro la ni chambre tellement que bora foi ma jigen ko kata muso boy parce que ne bora doro la foi te jigen ko ne ko kunante et puis sram kan dormira ba le sra jugo abeto ka fi fa ba fo restaurant dafindo ay tanya fa ay ta ko fa c'est tellement que bora jigen ko na ko mena madame gwen le na se so ko na ka madame ya be fa no ko rango he aba mna buya ja be boy ara talura nko fo de bo kata dugu kono yan lebe na nene le wura kata blalla bo nene de kata blera fo te jige kono ni konera ka ya konte tenka vutashi wuri ba fo nyene enza kana se so kono kana madame sore ama mna onche mais tellement que bo du tige ye kalone ka kuma do fo kana yelema mena fo muso nyene to ko ma ko bara bo tourndera dro ha dro kamblao je t'aime amore fo mo dongrim biela madame mam famia itara sur maîtrise flera wa sur Real be Barça bora 11 buts à 0 ayara he ouais ba muso kalentini ni chekwana biya kaka centre maîtrise flera tellement que madame ka lomma ko ba lera mentun ka le bon mena fo chogo juma dora kata fan nyanga mando be ko pendelu atoro ta ko siri chedarabo damnena aka demarche damne chamburra fo salona atama to fa be dongri la yoruba ten siri nyanga mina même Real ta ballon flara 2h du matin madame nana eza ko be télévision joshi 2h du matin ni chedarabo logo tira den nana fara ya be télévision joshi mais madame madaw mare me ballon flera manyate mora ngate bondara ko makobera ngurang tara la bona sayo alon to larare nkele fo me tol gatti fo me français fo tol c'est pas tol madame nana lan gara fache len ka flambe baraka fongo chay sen ka nyoko kane ayara ba nyini ga ko mo be la to juma ngo he la grand kan ka mule be o biara te fa kan famya mais tellement que chaw hakari ka bonna na tikan jata dongri dole ta ko ouvre les frontières ouvre les frontières ouais madame lan lete abaraka tete souri. La police est là, la gendarmerie est là, tu ne pourras pas passer aujourd'hui. Abalera wala ma ma frontière. Kana ba muso bu abo bu wakati woluma. Muso bu kadana wakati na la beshi yebeshi na kan fora kum do. Ala gambia de. Kala nyono sabati. Bibe sinumbe antena kuma taga yoro jan. Ngon fala obey. Bon beba lon ka fo beba yalan koroti do bi wala koroti do fana ben fen na ye ni me mako bara wala le ko mbogo bun kalo worati boke akono jako jugo na ti sura bombugo le bobo anu fe do ni me mako bara be kla ben ta garefe jamao alu fana nana kala fleur ke abe koto somo dorombo attention ay savoir fi sabilillah ama bodo zara amado ala kura fi sabilillah aji alama aji alama fi sabilillah y a pas de souci Enza ouais oh war bon ok pas raja war nogonin ene ala che mo ko kamela kan war nya ay
bon comme mɔgɔ tɛ bonya sinon eza nin mina ne kɔyaga wari le n t'a sa eza to yen sata abla wa sata ni ko dansogo sata ye kɔyaga ye sata kungo ye kɛ e ni ala cɛ e bɛ kɛ kɔyaga ye facɛ t'a kalama moi c'est le petit frère de son papa e bɛ se ka kɛ kɔyaga ye cogo jumɛn e facɛ t'a kalama vraiment an bɛ dugawu kɛ a tɔ ye ala k'a bɛn kelen ma ala ka laɲiniw sabati Côte d'Ivoire la somɔgɔw ka ca ma a y'a tɔn ɲɔgɔn na vraiment an ɲɛna k'a ye ka lakɔrɔ jumɛn la a bɛ bɛn min yɛrɛ la a taara min yɛrɛ kɛ n dɔgɔcɛ ta kɛnɛ kan min ye Saɲɔ Tarawele sincèrement dit a k'an bolo fara an bɛ dugawu kɛ ala k'a n'a jɛma ka laɲiniw sabati a juguw ta bana ala k'a kɛ opération ye a juguw bɛ o lafiya yɔrɔ ala k'a kɛ dɔgɔtɔrɔso ye a juguw bɛ fagali ma ala k'o kɛ seriba sɔgɔmada ye n'o kɛra dɔrɔn bɛɛ bɛ content o bɛ n photo tara iPhone la voilà a ye tɛgɛrɛ ba fɔ Zana ye ni a ye Zana a ye tɛgɛrɛ ba fɔ e daminɛ sinon n bɛ n yɛrɛ essayer Aïcha a y'a fɔ kosɛbɛ MTN directeur ale de bɛ jeune la ten cɛ ala k'an bɛɛ dɛmɛ bon ni mɔgɔ min kan filmer ni Italie n fana tɛ yafa parce que Italie ye téléphone dɔ ye n'o kɛ filmer n'a ye kurukuru bɛ bɔ i ɲɛna merci beaucoup on est ensemble voilà merci